alamisa ye janvier kalo tile 22 sanba 2026 do k'aw fo ka walima dɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka sanga ni jɛmukan sɔgɔmadono kanubaw ye an b'a ye diɲɛ fan o fan fɛ nin waati in na k'aw fo ka walima dɔ k'a fɔ dugubulaw ka fisa ladawuli ye o siratigɛ la nin y'an sigitɔ ye an ka ladala jɛmukan kan ka bɛn ne bi alamisadonya ye Lala Kuyate. Samaira. Ini sɔgɔma. Nse yɛrɛ sira. Kɔni baasi t'i la. Baasi foyi tɛ i yɛrɛ dun. Alhamdulillah. Sanogo. Nba. Denbaya ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Ayiwa Samaira. Ne. Ka lamɛnbaa jɛkulu fo. O bɛ bɛn. Minnu bɛ Mali kɔnɔ yan. Fo ka taa se Mali kɔkan ma. Tiɲɛ don. An b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ k'u k'u bisimila u ka jabaraninso mandi Sherifila TV kɔrɔ. O don. Nin ye u ka jɛmukan mandi de dabɔtɔ ye ni o ye sɔgɔma donno ye. Tiɲɛ don. Jɛmukan min kɔnɔna na an b'u kunnafoni ka tila k'u la nisɔndiya fana. An b'a fɔ k'u bisimila. Lala Kuyate. N'a bɛ u cogo la. Bonukuma dɔw ka fisa ni sen ka di ye. O ka fisa n'o ye dɛ Samaira kosɛbɛ. Jɛmukan an k'a nun don kokura. Ayiwa Samaira o tɛ baasi ye an y'o de fɔ an ka jɛmukan farida o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka dɛmɛbaa jɛkulu kɔ. Tiɲɛ don. Ni o ye produit nouveau soleil mɔgɔw ye. O don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit Zara ninnu. Bisa an ka taa TNS an ka kɛ Lipton ye komi mura dɔɔni ni sɔgɔsɔgɔ dɔɔni bɛ jigin. An ka kɛ Lipton ye. An ka kɛ Lipton Zara ye. N'i ye bisi ka k'o la ka sɔbɔn dɔɔni wɔrɔ ka k'o la. O bɛ k'a ye labila. N'i ye o foro kelen kɛ fila kosɛbɛ o bɛ k'an labila. N'Ala sɔnna an ka taa Lipton Zara dɔ min ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn. Ne ye Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye les Zara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalangɛnw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye. Lala Kuyate. Samaira. A bɛ nin cogo la. Ni min ye Lipton Zara ye. An ye o dɔɔni lajɛ. Kosɛbɛ. An y'a sɔrɔ a dɔw la tile taabolo o bɛ ɲa. Walayi. Lala Kuyate hali bi jɛmukan tɔ. An t'an sɔnni sigi a kan. Ayiwa Samaira n'an bɔra an ka Lipton Zara la sa. An nana hali bi farifoni okumu kɔnɔna na an ka clip du jour fɔlɔ la. O don. O tɛ maa wɛrɛ ye ko Alpha Sanogo. Tiɲɛ don. Shirifu Fasa. An bɛ Alpha Sanogo ka Shirifu Fasa ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin. Sanogo bɔ Sanogo la a fɔ ko aw ka Shirifu Fasa. Sanogo Dugara. O don. Shirifu Gelema yere la nodo. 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 Shirifu Gelema yere abaja ilie kira kelede yere la nodo. Omujamilu ye mamadu kelede abalawi ye kakira kelede yere la nodo. Shirifu Gelema yere la nodo. Shirifu Gelema yere la nodo. Ala ekira kanu masa ala wuludinde. Ala ekira kanu masa ala sumogote. Ala ekira kanu kakira kira folai. Ala ya kira labaye. Mamadu suganera ayedine barade. Dona sabaunana ugo Mamadu ibe mufanye. Ikakira ya saraina ibe mufanye. Kira ikantuma ale madora po ugu janto ale buonaula. Kira sara domina Shirifu Jafara. Shirifu Gelema
Hussein Jafara Hassan Jafara Shagamanu Tijani Jafara Shagami Amaula Amala Jafara Joli Namadinada Usmani Haidara Sharifu Mama Dani Sharifu Basira Ode Nangama Dani Bani Mama Adinada Sharifu Sada Jiri Kasanera Sharifu Kawaya Jabuma Kasanera Nishi Mama Bodila Lala Kuyate. Samaira. Min fuye ko kira kisi ne babayi. Sallallahu alaihi wasallam. Wani ningala aga kira sarala. Kosebe. Amado yuko ako alega sarate famre. Awo. Ko faka lene asomo sanmo kanu. Yaro. Ko kanu ira. Ay wala kange shirifu kanowe. Amina ya rabbi. Awo. Ote. Odore. Ma filibi. Useni. Imam Useni. Ni metale ke kena bani be shiga chwala. Kosebe. Ka ke yatma bal hakna ji kene. Wajulu shu bele. Awo. Ubenya na maya shu ne la sonama. Bala sonama. Ni jangine bula. Kosebe. Ngene ndande baka. Awo. Lala ku yate shura fa to madu. Ala nyonso. Ni nga kongora ane nyonso re. Ala sonama. Awo. Anata anklo ndo go ka sangane chorba sanamai. Kosebe. Akalla siduyi. Wallahi. Lala ku yate. Ay wa Samaira. Ma fa ala ka shu na farambeji. Amina ya rabbi. Usiratika la sasa Samaira sanugo. Ana da wa rubrique info du jour kono. Bebe. Ni ala kuna funi balawu. Chandu. Nando no kono Samaira. Metalike anga finitigu uruka kele asuni o polyclinique des armées de quartier. O mi metalike jamana nyemala ni o général d'armée Assimi Goïta atara e kasika ta jonjon ta ka di mauma mun ko ni jukuna kele semfe malikuma bolla. Lala ku yate. Kasanani Malik jamana wul masiri tada o chola domin be nyama ya faso malikono anda sera ma 20 janvier do ako ni ataka lage Malik jamana fajara fa ma nyama ba nakadiye afro finti la ka de nyama ba chef suprême des armées mala ko ateni metali ke général d'armée Assimi Goïta la atara e clara fa do kerenga me do ta ka nyeshi anga wul masiri chadoma mala ko ate muno moneni o lu banana kele daraka wallahi mazarakana o kwa ma repas de corps iwa te foten wala un repas de corps lala kuyati ako baran akarara mina odeye o fintigla ka Kenya su karangana membe kati polyclinique des armées o konnana lala kuyati baran simfe akelemata membe talike jamana gouvernement ko tigi gali général de division Ablaye Maiga alekumbe anofe lala kuyati kafara o ka nakadi afo franja fa wasablo manyema ofante général de corps d'armée otutuira Malik Diaw lala kuyati okume akerefe ni metalike ministre de la défense des anciens combattants le général de corps d'armée Sadio Kamarewa forasi état et nakadi chef d'état-major général des armées oye yafma bala général de division Oumar Diarayi kafara yafma bala e ulmase tabawa nyamo chamaka la kuyate bara enkera obala jenenyana la kuyate akoni ataga lage bara no duramiye ode ya foto menaka wali madota kanyeshi anga uchede nunumo muno ngoni la kumate jamana kuna boli bara la no ojogina akula la kuyate osatigala ni metalike yafma bala premier ministre la ale dota di fanya fanga wasablo manyema o dota di kasi yafma bala la kuyate ministre de la défense et des anciens combattants o fanya dota di fakasi yafma bala e chef d'état-major général nyema la kuyate o fanya dota di e abarabla jenga sura kunche ni président de la transition ale fana ka yafma bala dawdili akula la kuyate ni metalike o bala jenena la kuyate le chef d'état c'est ensuite entretenu avec les responsables de la polyclinique la banaka akli felam volo ke ni kene so nyama uye kasi la hala don ka nyebo ka nyishi manu ka e fraka chogoma la ko te minga agira ka fo albi de nyama ujame anga wulu mache tabakle ngala bala jenina la ko te o sira tigala ni metalike o bala bala jenika so ka ai mi ya ko bala o kan o de ye furuba dumuni do kele ni oye ni o de un repas de corps la ko te akoni atagalage jamana nyam
metalike général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka soka yafma bala wati kungulo ta ka dikuno fondlema min konnana ayenye fo chamake ka gira ka fo jamana ko ni tenyina aka den shiko kenanya ma wul masir taba munu me yafma bala jama ko maboli barawla ako olu yele ya binunu kinkoro ako oyeke wele min bebe akula ko ete wele mi mandodo kanyeshi omo ka gira jigisigi barobe kanyeshi oni osomogoma ya kutina kadiye afo tashido kanyeshi omo jamana chwala bala ko ete alabana ka gira ka fo ale koni ndo mafara ninga fente bonina jamana ka demeni de metale kanyeshi anga uchede omo bala ko ete munu ngoni ni obana kala dagala bala ba ka do doge kanyeshi munu mamunu olukoni tayana bala ko ete albi kala daga konnana ako amada o mami metalike anje nyoto wala ni o ayasi Nigeria na Burkina olu fara nyama hukumeta ma konnana ayefu likengene ta kanyeshi olumo bala ko ete o yelela anga chedo ndafe kibara fle ansela kami salo kabo esor kono bala ko ete kasangani okabi boliye Samaira ni kibaru ya dumanyi marka daka mamunu jogini fle kele rola yake jamana kono dundi ni jamana nyama tamana katanya dauka to jigisigi duma ana do ke kene da fale ala ko duma amina rabbi awo Samaira na esor bla ami eni pananta nanyo ta Samaira ni metalike tajikula o ayira la ka foku barako bulu dalino ali konnana mi ba to yuruku obseka ba a fereli chukula tugumna lala kuyate viati de motora wa viati bala 2026 de tala folo otala aiwa unyini bawni ye atagalage lala kuyati ni ngoni ni ye fere kurawi fere kuramunu ne anasigi sena doni ana taula lala kuyati taji pour que ka soro lala kuyati mimi mfuye manyola chama obesonga ye ala nga ke kunminde ala ori lala kuyati kasiga jurugu ani lala kuyati taji tali kata doni ikaso lala kuyati kasiga fusiri udana ko lala kuyati usiratigala mi metalike yef mabala uka chagawira krenga mi metalike direction générale du commerce, de la consommation et de la concurrence DGC la kuete a ofleka barakura de bulodade ni seke subabu la kuete ni tarayaf mabula tajitara la kuete shengeli shenfla ikasi ya buguna tige la kuete udode aku usirati la barobe ke chugodi aku ni taratajita la kuete onongoni fe mi mala kataji fere ma pompisi wal manera kuete makona soro ye station kono e téléphone de beka abulu ay kam application de resi le téléphone inga la kuete ni mobile le bebulu e ka plaque d'immatriculation abe ajote ni ka correction ngere la kuete ni ko takabla aku mami rata ye moto la kuete ka moto viati oni be takabla ni ka ocharo la kuete aku atete me yaf mabya segonda na baraka ku aku ndami ataralage na fa bade be ala bo abeke sababu ka donga fo manivini mana tatajita ko kilenge kle kono ebe shenjo lege kle konana aku la kuete baran yaf mabala akundo uye ndiye atalike ko ayeme ka fo ni mama do tayi shoma ko ma chamare ka bara do metaji donima la kuete ubuta moto fa kata olu yelema kata mablu fa kata olu yelema la kuete ko ni ngoni ye e ko ni de ancêtre udana wa aku la kuete fere kura mi sekito do aku la kuete mobli ni mobli de bibulu mobli nakadi afo la kuete usiratigala un véhicule le véhicule léger aku clé ça va de bibulu ni tarafa bi la kuete fait les samana était assemblée ni afa awo ni ma fa dun sama aiwa uto ako ni ko ne bora yambi la kuete clé ça va redire 72 heures la kuete aiwa amuno taw moto jakarta yi ako clé fla de bambulude na nya fa bi ani awani borandi afa e fa 48 heures aiwa Samaira la kuete ala kana shukoro wotu ako la kuete ako usiratigala vietu ni mobile plaque ko ni numéro de nata application de fait ni yata ni sera kana tu kokura na taratu a urebe abira fa kasa e borani erina kuma ina ni ta obana wa pare eta so hono no febe ube wode la kuete ni kuma le ma solida ono ngoni fe ba plus la ko jome abisira edi olumate olupika kono aiwa mini erini ya ka ko no deka Samaira no la kuete ako ni ngoni ni yeke wani ko sebe wani kuradu la kuete afochoko ko ne akoni nyame wa mabesi afo anaranda kumana na nyingala mi mara ka ke jamna ko ndeta mafabi afochoko akoni nyame kunga atoye abara choko
ala wali cogo la era o fana ka fɔ ko bɛra kuyati barka daka a bɛ ka fɔ mesure bi ta kuma bɛ mesure kuraw bɛ ta nka ala wali o de fana ka taa nani o y'o fɔ dɛ que si elle est appliquée à la lettre cette décision des autorités pourrait à la fois renflouer les caisses de la mairie tout en obligeant des citoyens à accomplir leur rôle de contribuable. O kɔrɔ nin ye o b'a yɛrɛ ka fɔ mototigi bɛɛ lajɛlen kan ka taa viette de ta kosɛbɛ bon ni viette t'e bolo i tɛna taa sɔrɔ ne yɛrɛ kuyata bɛ gɛlɛya i bolo donc ko ni a kɔni sariya min don ni a lawaleyara a lawale cogo la ko a nafa tɛ se ka fɔ ka ban kosɛbɛ bawo viette bɛ ta jiginɛ bɛ fa ni fana taara n'i ka moto ye siɲɛ kelen n'a y'i ka viette kɔni kɔri siɲɛ fila n'i nana ne nana ni kan wɛrɛ ye sa o ne yɛrɛ kuyate parce que filɛ an ye a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ kosɛbɛ Saka Traoré ale de y'a fasiri Samayɛra nin tɛ Kulibali lakaw arranger dɛ nin tɛ arranger olu minnu ka baara bɛn bɛ an ka taa faga taa nin tɛ Kulibali lakaw arranger Kulibaliw kɔni olu deli bɛ an ka taa faga yɛlɛma a yɛlɛma la an ka faga yɛlɛma ayiwa ni dɔrɔn tɛ o an bɛ dugawu kɛ e bɛ se olu de la yarɔ miyankaw b'a la o miyankaw ni ganaw b'a la olu bɛɛ b'a la miyankaw b'a la ayiwa baasi tɛ Samayɛra an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a danbe don yira an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi Samayɛra min bɛ tali kɛ san laban ni kinbɛnniw na ni o ye examen ye nin waati in na k'olu kɔni don kɔni fɔra Nana Kuyate a ko maa caman kun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ Nana Kuyate maa dama kalanko baarakɛbaw kalandenw ni kalanden somɔgɔw kalanko kɔnɔ ɲɛbɔbaw Nana Kuyate o kuma la ka ɲininkali kɛ k'a fɔ yala ɲinan san kinbɛnniw a na kɛ waati jumɛn Nana Kuyate o kamanagan o bɔra o la kunun ko Nana Kuyate min bɛ tali kɛ san laban kinbɛnniw a kan ka kɛ ka bɛn waati minnu ma Nana Kuyate o don olu bɔra ka bi kunun ko seliba kalo Nana Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko a baaraw bɛ daminɛ kalo min na o de ye mɛ kalo ye a ko a bɛ daminɛ ni san kinbɛnni min ye o de bɛ tali kɛ kuma b'a la certificat d'aptitude professionnelle o cɔnɔrɔ o de ye CAP ye a ko a baaraw kun fɔlɔ bɛ daminɛ nɛgɛ tile 11 ka taa bila tile 15 la Nana Kuyate min bɛ tali kɛ a labanw na ni o bɛ tali kɛ a baara laban na hali bi CAP o bɛ daminɛ nɛgɛ tile 18 ka taa bila a tile 23 la Nana Kuyate a ko n'an bɔra o la min bɛ tali kɛ diplôme d'études fondamentales DEF o tɛ o ye wa a ko Nana Kuyate o baaraw maaw bɛ se ka faamu min na les épreuves écrites du DEF Nana Kuyate o dɔgɔda mɛ ka daminɛ juin kalo tile gali ka taa bila a tile 3 DEF sɛbɛnni DEF n'a ka di n'i ko DEF an b'a dɔn la a ko ɲinan DEF a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 3 la san 2026 a ko BT n'a Nana Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ o bɛ daminɛ juin kalo tile 15 ka taa kuncɛ a tile 19 Nana Kuyate a ko n'an tɛmɛna o kan an bɛ taa baccalauréat malien la a ko les épreuves écrites du bac général se tiendra du 22 au 25 juin i ye nin faamu wa n y'a faamu kosɛbɛ e nin faamu dɛ bagi i ka mɔgɔ bɛ bagi la wa o b'o la dɛ ayiwa n'i ka mɔgɔ b'o la a fɔ a ye ko bagi don ko a dɔnna a tɔ man jan bilen ko juin ayi ko nin man jan bilen ni don don a dara o t'o selen wa a ko bagi a ko du 22 au 23 juin a ko yala côté bɛ tali kɛ baccalauréat malien na a ko a bɛ kɛ ka bɛn o don ma Nana Kuyate ni les épreuves o do kɛ ni ma fili dɛ o do dɛ baasi tɛ Nana Kuyate n'an tɛmɛna o la sisan min bɛ tali kɛ institut de formation des maîtres IFM a ko olu fana ka baaraw 29 juin ou 3 juillet nka olu ta ye fan fila ye bawo épreuve orale bɛ olu ta la épreuve écrite b'a la épreuve orale ani les pratiques se déroulera du 22 au 25 juin suivi des épreuves écrites o de ye 29 juin ou 3 juillet Nana Kuyate a ko n'an bɔra la BT santé mɔgɔw fo ka se IEF kuma b'a la ani agropastoraliw olu bɛ sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ok BT santé a ko Nana Kuyate olu ta o bɛ daminɛ 27 juillet ka taa bila le 10 août la ani ni bɛ tali kɛ BT agropastoral la Nana Kuyate olu b'a kuncɛ septembre tile 7 ka taa bila a 11 na hali bi Saka Traoré ale de y'a fasigi Samayɛra an ka dugawu kɛ sa kinbɛnniw ala ka jaabi ɲuman di kalanden bɛɛ ma ɲinan Nana Kuyate ala k'o don minɛ ka jaabi ɲuman tɛ sɔrɔ kalanden yɛrɛ kɔ ala k'a jigiyɔrɔ ɲa o y'a ye min yɔrɔ ɲana ye Nana Kuyate ni min yɔrɔ ma ɲa o jigiyɔrɔ o ɲa man di dɛ ala k'u yɔrɔ ɲɛ a tila ka jigiyɔrɔ fana ɲɛ n'ala sera kalanden de bɛ a fɔlen filɛ ka bɔ ka ko DEF le premier ka taa bila le 3 juin na o donnen kɔfɛ e bolo e man ka ko wɛrɛ don o la bilen n'a sɔrɔ e kɔni taa kun ye ka DEF sɔrɔ ye bagi bɛ o cogo la n'a ka di kinbiri kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bɛ o cogo la o la ni
iseko ni damayira kɛ kabisi sa wala jeli y'a dɔn fɔ ko la ya cɛ sirilen don ni kimɛri kɛra an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ala ka jaabi ɲuman da nka n'i ma fɛn kɛ ne la kuyate ni min fɔ ye fɛrɛ bɔ don tɛ wuli ta don ye dɛ o ye tiɲɛ ko de dɛ baasi tɛ Samayira hali bi kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ nouvelle horizon ta n'an y'o ta Samayira min bɛ tali kɛ Mena n'ale bɛ Joyila mara fɛ ye y'a ye k'a fɔ ko ye taa ni segin kɔni ko dɔ farala o pasew kan o siratigɛ fɛ min ye préfet ye ale kɔni ye tabali gosi ka ɲɛsin mobili bolilaw ma k'a fɔ k'u ka pasew bila a nɔkɔrɔ la Lala Kuyate a ko i y'a fɔ cogo min na n'an ka taa Mena Mena o ye cercle ba dɔ ye Lala Kuyate min bɛ Banunkɔkaw fɛ yen bawo a bɛ Joyila maraboloba kɔnɔna na a ko Lala Kuyate ka bɔ Mena ka na Bamakɔ a ko nin waati laban in na maa minnu kɔni bɛ ka lama ka ca nin sira in kan a ko Lala Kuyate o caman o kɛ ne ka o murukulu dagoya ka sababuya kɛ o nisɔnman di mobilitigiw kɔrɔ Lala Kuyate ka kun kɛ mun kelen ne ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate o kɔni kɛ bɛ ka dɔ fara yafuma b'a la transport de kan ka bɔ Mena ani Bamakɔ cɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Mena Lala Kuyate a ko kamasɔrɔ n'i ye a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaaw o kɔni bɛ fɛɛrɛ ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa tajiko ye a kana se ka yafuma b'a la kɔlɔlɔ balase maaw ma maa dama minnu ka baara bɛ taa ka ɲɛsin taa ni segin ma a ko o hukumu kɔnɔna na an bɛ taali kɛ Mena o cercle o préfet la Mamadu Bari fulakɛ Lala Kuyate a ye tabali gosi ka sanga ni bataki dɔ ye min kɛra a fɛ 20 kalo janvier kalo tile 20 koyi a ye kanari da ka ɲɛsin yafuma b'a la mobili batigiw ma minnu bɛ maaw doni ka bɔ yafuma b'a la Joyila marabolo kɔnɔna na a ka da ka bɔ Mena ka na Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Mena a ye a yɛrɛ k'a fɔ bataki in kɔnɔna na ko maa caman ko ni yafuma b'a la u yɛrɛ ka fɔ nin waati na u kɛ bɛ ka dɔ fara u ka mobili sɔngɔ kan u taa kɛ pasew la ko ka sababu ko tajugu gɛlɛya damaya a yɛrɛ ye a ko Lala Kuyate o kuma o kɔni ye nagi fɔ ye ko bawo jamana ɲɛmaaw ma dɔrɔmɛ fara taji wari kan a ko depuis lawale a bɛ taa da min na hali bi a bɛ ka taa o da kelen na a ko mun de bɛ na aw bila su ko ni dugujɛ cɛ aw ka dɔ fara pase kan ko tajugu gɛlɛya yɛrɛ ye ko ni maa tigɛ taara a la Lala Kuyate ko i tɛ a filani cɛ tigɛ ko a siratigɛ la n'i ye a ta lajɛ ale kɔni a kɛ mɛ ka maaw bila ka tɔgɔ ko in jateminɛ wa a ka cidenw bɛ jamana ko ye a ko Lala Kuyate o kɔni bɛ maaw da sumusumu a ko Mena ni Joyila cɛ a bɛ Joyila ka taa Mena ni maa minɛ Lala Kuyate k'i dɔ fara ka pase kan Lala Kuyate kɔni o kɔni e ka mobili ko Lala Kuyate ni ma farati e tigɛ bɛ bɔ a ko la o bawo ko kɛwale don min bɛ jamanakɔnɔdenw bila gɛlɛya kɔnɔna na ka bɔ Mena ka na Bamakɔ ko 1000 de y'a pase ko nka bi o kɛ bɛ ka bila 1500 la Samayira olu ta kɔni ye n bɛ se ko la dan ye ko di n'o tɛ foyi ma farata ji kan o tɛ kun ni kun ye wa ni fufalaki fu fɛn min ye 1000 ye ko 1500 7500 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate o ko nin kɛ bɛ ka tu ta ka da yafuma b'a la ko tajugu ko maa k'a fɔ ko suci kɔni kɛ bɛ ka tu da dabi kan i ɲɛ dɔn ko nin tɛ tiɲɛ ye ko la ko kanari kɔni bɛ da ka ɲɛsin o ma ko tulo kunnandi ye ko ni o yɛrɛ maa min na o k'a mɛn ni tulo kunnandi ye ko nka n'i ye ko nin minɛna a la k'a fɔ k'i tigɛ filɛ bɔrɔ kɔnɔ o de b'a la ka 1500 minɛ maaw la Bamakɔ ni Mena cɛ o ma Mena ni Bamakɔ cɛ a ko Lala Kuyate ni o ko nin sɛgɛsɛgɛra ka o jɔ e la a ko Lala Kuyate e kɔni tɛna kɛ e na maaw ye Mena ni Bamakɔ sira kan sa nka e kɔni ɲankuma est-ce que e se tɛna bɔ a la e se tɛ bila ye Alpha So ale de y'a fasiri anw ta ye a lakali de ye o ye tiɲɛ Samayira ka dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma halisa an bɛ to nouvelle horizon kɔnɔ halisa an bɛ taa Zereni la ale bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na Zerelani yanga yɔrɔ ye n'an sera nin sisan Samayira nin waati in na n bɛ tali kɛ Bamaji tigilamaw u kɔni kɛn bɛ ka taa dagajugu sigi yen sigibagaw da la Zerelani n'a ka di a fɔ Lapicha Zerelani awɔ Sikaso an b'a dɔn o de la Lala Kuyate a bɛ Sikaso maraboloba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma a bɛ tilela o cercle de fɛ Lala Kuyate anw ye Sikasokaw de ye e tɛ yɔrɔ dɔn ye i bɛ taa Sikaso i bɛ tugu n kɔ Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na ko nka bi Lapicha Zerelani ani a dafɛdugu a ko da bɛ o ye sunɔgɔ tɛ o ye a ko o kamana gan bɛ o ma fɛn kɔni dun a ko Lala Kuyate o kɔni o t'a dɔ bilen o bɛ taa diɲɛ yɔrɔ min na a ko Lala Kuyate ka sababu kɛ mun kelen ye a ko kamana gan de bɛ o kan wa dɔ b'a la ka fara o kan a sangana waati bɛɛ ka sababu kɛ janfa jugu
kɛbaw diinɛ faamucogo jugu a ko dara ko tɛ jarawela kulu a ko olu ko ne kɔni kɛmɛ ka ɲɛge ka da olu ka nin waati laban in na a ko dara kuyate o caman ka fɔ la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko dara kuyate diɲɛ dogo don doro b'a la ka fara o ka kɛwale jugu kan min bɛ ka labita zere ni lilakaw tilela cercle kɔnɔ Sikaso marabolo kɔnɔ k'o bila dusukasi o minɛn kɔnɔna na a ko an ka taa yafuma bala fɔ novembre kalo tɛmɛnen na san 2025 a ko dara kuyate ko in daminɛna o waati fo ka se bi ma dara kuyate min bɛ tali kɛ dɔ b'a la ka fara a ko dugu yɛrɛ dara kuyate o ka dozokuntigi ni o bɛ tali kɛ le chef des chasseurs de la ville de Kilela a dara kuyate wa maa dɔnnenba don baw a kun bɛ farafinfura de bɔ a ko Yakuba Namamu Jara a ko dara kuyate o kɔni o taara o minɛ ne ka o fa tilegan fɛ dara kuyate ka taa ni o yɛrɛ ye a ko o falen kɔfɛ o bolo dara kuyate o don kelen o labɛnna ka taa tugun des sources nous rapportent que ce même jour un autre chasseur du nom de Jakalia Bengali a été enlevé dozo wɛrɛ tɛ o ye wa Jakalia Bengali o nana o ta ka taa ni o ye dara kuyate min bɛ tali kɛ novembre tile 5 ka tile 4 la hali bi san ba fɛn 25 waati nɛgɛ 21 waati tu o nana ko kura dugu in kɔnɔna na dara kuyate o ye Yakuba Namamu Jara min kɔni va ka taa u ka baganw bila ɲini salo ka taa ni o ye ko bagan 23 bɔ ɲɔgɔn ko ka fara kuma bala sagaw kan saga 10 bɔ ɲɔgɔn ko dara kuyate a ko min bɛ tali kɛ Dawuda Bengali la a ko o don kelen fana o taara o ta ka tunu o ye ten dara kuyate hali bi kibaruyaw b'a la ka min lafɛ anw ye a ko dara kuyate Nuhumu Bugudogo o fana ka bɔ yafuma bala Mpagaso o fana o taara o minɛ ten ye dara kuyate ka tunu o ye dara kuyate ka fɛn min bila jeni kan a ko Fuseni Jara o ye dozoba ye min bɛ bɔ Nantuma na a ko ale kɔni ale sentiga ye a tila dara kuyate maa jugu ninnu na a ko dara kuyate ka fɛn de bila jeni kan min bɛ tali kɛ yafuma bala encore janvier kalo tile 18 ka taa bila a tile 19 na aux environs de 1h du matin a ko labita zera ne kɔnɔ tugun dara kuyate o nana ko kura dɛ a nana min kɛ dara kuyate o nana Chani Berté o ye dozo ye Mumini Berté o ye dozo den ye Musa Kulubali o fana ye dozo ye Ɲakoro Berté dara kuyate ka min bila jeni salo ka taa ni o ye ko kelen bɛ yen dara kuyate Ɲakoro Berté ale ko ko saya ka fisa malo ye ko ale ye arabe saya ma ko bawo ko ale kɔni tɛ ko maa min tɛ tɛgɛ tɛ ale kan dara kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko nin siratigɛ dara kuyate maa ko ni bilama a ko Isiranikaw fɛ yen a ko kamanaganba de bɛ o la bi o la u bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma dɔ ka fara olu ka lakana kan olu bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ Kilela cercle ko fɔ Sikaso marabolo kɔnɔna na a ko nka dara kuyate min ye kamanagan ye a ko dara kuyate maa ninnu ɲɛfɛ jatigɛwale kɛ baw maa ɲɛfɛ a ko ni o b'u ka baara la k'i bɛ dɔ ye a kɛn bɛ jalamugu meleke a ɲɛ na dara kuyate ka kunbɛn minɛ ko ko a b'a la ka selifo kan de fɔ Samayira ko ni kɛnɛmamɔgɔ ye mɔgɔ sɔn fɔ la sokɔnɔmɔgɔ de bɔra ni dara kuyate jiginɛ ye tiɲɛ ye nka ɲɔ jiginɛ dugu ma o ye dugulenkan ye dɛ o ye dɛ a ko min bɛ mankan kamana a ko dugu kɔnɔ kuma o kuma ni o nana a ko maa dɔ de bɛ kɛ o ɲɛfɛ jalamuguba b'o kun na maa ko nin tɛ se ka bunyatigɛ ko nka ko a b'a la ka selifo kan mɔlen de fɔ min bɛ la ka maaw yɔrɔ yira mɔgɔ ninnu na Samayira janfa bɛ so kɔnɔ ko b'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye yen ka den dɔ ye wa maa dɔw min bɛ maaw dɔn baw n'o na o bɛ ɲɛsin dugu maabaw de ma dozobaw k'o bɛ taa ɲɛsin olu de ma ko wa ko sɛnɛfɔkanfɔ dɔw bɛ o ɲɛfɛ koyi Ala k'an kisi dara kuyate détachement manager de b'o fa ala manager sanfɛ don hakili de b'o fa o la an bɛ minnu bɛ dugawu kɛ dara kuyate maa minnu bɛ janfa la ala k'o labila minnu bɛ janfa la ala k'o labila e bɛ ka se ka e manifini e fa ni baw janfa ka tugu ten maa nɔfɛ tilekanden bere fɛ a ma nɔgɔn sama wari ko ye danaya yɛrɛ ye ko sɛnɛfɔkanfɔ de b'o ɲɛfɛ Samayira n'a bɔra o ka giriku bɔra ye dɛ ni cɛ ye ala kana an kɛ nataba amina yarabi dara kuyate kosɛbɛ an ka fajiri kun cɛ ayiwa ko bɛ kan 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 yadɔ ayiwa ka se ka bɔ bi kunnafoni palan kɔnɔ an bɛ soir de Bamako ta kosɛbɛ n'an y'o ta an bɛ segin nin kuma kelen kan ni o de ye Bamaji tigilamaw ye nka nin sen ta ko nationalité étrangère e dugu wɛrɛ maaw ye olu ye mɔgɔ kura jamana wɛrɛ maaw don k'olu kɔni fana ye bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dukakulu ni o bɛ Sorobugu mara la a bɛɛ lajɛlen don Kita mara kɔnɔna na Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na
la a bɛ o cogo kelen na a ko n'i ye nɛgɛ ta kankaragu n'i y'a bila kankaragu yala Kuyate hali bi an bɛ kuma min na o de ye lakana sabatili baara ye a ko yala Kuyate mun ne kɛ mɛ ka diɲɛ ma n'a ka di ye maa juguw su ka kɛ an ka jamana kan nin waati in na a ko yala Kuyate maa bɛ a yɛrɛ ɲininka a ko an ye mun kɛ o la yala Kuyate an bɛ o ni mun cɛ a ko yala Kuyate yɔrɔ o taa fan bɛɛ ba mɛn ka o kunsi an ka faso Mali ma wa a ko yala Kuyate maa kan ka yɛrɛ ɲininka nin na ne tile k'a fɔ ye san b'a la k'an gosi an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn gosi yala Kuyate a ko o tɛ hɛrɛ ye a ko o de siratigɛ la kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ yala Kuyate i da sera maa min bɛ tali kɛ Kita maraboloba kɔnɔna na maa dama o ko yɔrɔ min ni o bɛ Sorobugu ko fɔ yala Kuyate ko ye min bɛ tali kɛ u ka pick-up o fila la yala Kuyate 2 pick-up équipés et une trentaine de motos yala Kuyate u ka pick-up fila a sɛbɛkɔrɔ ɲuman bɛ kɛlɛkɛfɛnw na ani mobilitigi 30 ani kɔ minnu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ta maa fila yala Kuyate ko o k'u yɛrɛ Sorobugu ani a lamini na yala Kuyate a ko o siratigɛ la n'i ye o ye o cogo la o tɛ ɲuman ye yala Kuyate baw o tɛ lakana ko fɔ o n'a ne de walima o bɛ labɛn na ka na u ka janfajugu dɔw sabati a ko o siratigɛ la u ye dato ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'a fɔ Sorobugu ani a lafɛnmini na a ko pick-up kɔni falen b'a la ka munumunu yala Kuyate wa dɔw fana bɛ moto la moto 30 ani ko bɔɲɔgɔnko yala Kuyate ko nka min ye arike kunnafoni jugu nin na ko maliyɛnw tɛ ko maliyɛnw tɛ des nationalités étrangères ko nin baara in kɛbaaw ko jamana wɛrɛ maaw de don Samaira ta wulila Sonkala ma ye mais mun de b'o ɲɛsin anw ma ɲininkali bɛ yen yala Kuyate a ko o siratigɛ la maa lasɔminen o tɛ suba ye wa a ko o siratigɛ la nin ko nin ye Famara kibaruya ye ka ta ka da jamana ɲɛmaaw tulo kan a ko ka maa fɛ jigin k'a fɔ Kita marabolo a ko n'i ye a ta ka lajɛ bi a ko kuma ni kuma yala Kuyate b'a ye k'a fɔ madama sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kita ka bɔ Kita ka taa Kɛɲɛba maa jugu ninnu kɛnɛ gɛnbɛ k'o daga sigi maaw da la ye yala Kuyate kuma ni kuma o kɔni bɛ maaw bolo kɔnɔ fɛn ta ye ka bɔ o bolo a dɔw la u yɛrɛ bɛ maaw o bɛ kɛ sababu ka maaw bɔnɛ o nin na a ko o siratigɛ la wele dato dɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma cogo min yala Kuyate u ka se ka fɛɛrɛ kɛ u sira bɛ bɔ Kati ka taa Kita ka bɔ Kita ka taa Kɛɲɛba n'a ka di ye ka tɛmɛ ka taa fa yɔrɔ jan u ka se ka fɛɛrɛ kɛ o la madama ne a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ko nin sigaramanw ye mɛn furancɛ la yala Kuyate o minɛ cogo o ɲɛ bɛ jamana ɲɛmaaw kɔnɔ siratigɛ la Wolomasiri tabaw yala Kuyate kibaruya kɔni a bɔlen filɛ ka bi wa ni o y'a mɛn m'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ ka fɛɛrɛ sigi ka taa maa ninnu jugu ka bara o daga bɔ an da wa ma se o la yala Kuyate o bɛ a mɛn wa o bɛ kunda sisan yɔrɔ in kan an bɛ taa maa jugu ninnu diɲɛ fara yala Kuyate jan ko Sorobugu ni a dafɛ dugu an ka se ka tɛmɛ n'an ka lafiya ye fasiri don an ye min salo ka bɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni na ka bɔ Suwɛrɛ de Bamako ka bɔ o kɔnɔ Samaira Sanogo ne faamuna kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ an ka finitigiw halisa Ala k'u fanga se amina tigiw Ala k'olu dɛsɛ don amina an b'i fo k'i barikada a diyara n ye Fasiru sɛbɛkɔrɔ walawalala faamuya sɔrɔla kunnafoniw na a diyara n yɛrɛ ye nka an bɛ ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni na Zeyinsa an b'a TNSI te Nouveau Soleil an b'o dɔɔni min ka sɔrɔ ka segin ka na n'Ala sɔnna nin bɛ yen a bɛ min wuli fɛ kuma kan wa mɔgɔ kɔni Mali bɛɛ bɛ wuli nin nɛnɛ b'a la nin ye nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mɔgɔ kɔni ka ɛlɛtiri mɛ ani n b'o kun b'o d'i ma te Zara o fɛrɛ an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye Tewu da Tewu ka te de ye a bɛ san 3 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin sen u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin gogo ye wa ne b'a infusé de min ma ne min bɛ yen i hakili quoi a bilenman o a jɛman o ni bɛ yen Tewu ka te so n'a bolo bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ bolo jɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ bolo jɛ
Lala Kuyati Samaira ni mimi tezara mfana ye kosebe ni watina Lala Kuyati ni bebe yado nke mimi influence na fiabo uko masuru kanja na Samaira abko mi bari masaba baru do bide odo basi nyabe masaba nan semene no Kuyati edo mo funa ku masaba nan fala semene ndo ale konte ale taka kuma yado aiwa ka nyini msafe ko musaka groupe la ke masaba na ka ai sisa ale taka kuma di kosebe nge masaba na fle ne sabana ko attestation de reconnaissance dédiée à Samaira Sanogo par Jisai Ibamako Espoir Musa kika siga ka Musa sigi masaba na ga oni ne attestation de reconnaissance kosebe Musa sigi masaba na ga ale konte ka kuma wali mali kan ne danaw wal ko di de wallahi foni mami kera wali sisa ay afoganya aywa ko attestation de reconnaissance dédiée à Samaira Sanogo par Jisai Ibamako Espoir Mala Kuyati ku Jisai mo wade ni ta kosebe sumala na kataka dama wallahi Samaira ku wali mandondo Mala Kuyati ni ta isa ni ay Samaira ko Jisai Ibamako Espoir mo ku ka barka bunyana ko wali man kelima gele adoni wori ka gele ay wakambu yerefu ya rabbi amala ku galla nyumu sabati ala ka sawere ta duma ala ku ke shini makoroba ni Samaira adira aw mun farama ko ma be fo yere chike ko ni anga kulone be boala Samaira Sanogo ma do min chesirle no aka bara kono na bi bara la wati muna atoni ko were laje aka bara fana jeli muso ni man da be do kuma shi ni ko were ti kono ni Samaira Sanogo bara me wallahi ibe nyumani ya kono aka chala iti juguma sorala ni man da bla ko te be ibe farga shi ce la bana je tele be ka ta kade man yaro o strategy fa Samaira fo kan nyumanke anga na salia nyumana wallahi Samaira do ba do yi alni bema do yi do la do bi ga wali man sari o wali man be fana ali kadi sanu ya kadi wali o ame Jisai Ibamako Espoir mo ko ni fo ni wali man be na ka diara ni o ni me chesiri ko fo ni ka jo ko fo o na la so na san fana na be fara chesiri na ali bi trophée chama be ala bulu ala ko di ama ya rabbi anga bala ala ka kamulu sanu ka kamulu wasai ya rabbi ala ka na kamulu de Mala Kuyati ni retna fo ble parce que yado jebe se kuma na tawo trophée sa Samaira ana tasa table de reconnaissance ana di adedi ma folo mina utanga sababu naya afana ankaramo yado adi banima amba di banima matam chokola kosebe emta di afana ankaramo asedi shiru so mala darama kosebe wo gote na ye boye fefe soro asowe ale de wallahi ko doniya ye mo be onyi ka fenka onyi ko sababu ye choroba mai wallahi wala ko te ya fecho mina ka dama ka demba ma fala ale de la ale de boye sababu ye ale de sababu Samaira no boray ami jigini bonya duguma kana nga DJ la ka bonya seme DJ fala na no Usman Suguri anaka chakela bela jini ka dam me safe fu duguma Sheriff la tele bela jini bonya be un table de reconnaissance na ni be ka chesiri awo ni be ka chesiri sa tuta sama duaula fecho mari yere kono yaro fenfeble abana ma bon yaro yela Mala Kuyati ni yere fu o jarani Mala Kuyati ni fuyi ma doka jaila adola anyebila mo doka so Mala Kuyati ba so nyetida na baraka nyola ka ikuna jia ka imma baraka nyonga tan Mala Kuyati bete so fanana aiwa la ni yere fu ki wal o jarani Mala Kuyati dawbi alli baraka manke Mala Kuyati uluto ufo la ni yere fu ki wal ma o jarani ika kunna jelala o jarani Mala Kuyati anga nyamakala bwala Mala Kuyati juru dona ni ngani ni bitongo no wala ka tongo amina ya rabbi wala ka tongo amina ya rabbi ni yara fuki wal ma o jarani Samaira ya tesirla ya futu na ko ni ame ko toto an fana karabo bo wallahi ame to bulu ko bela ba alela ko di de Mala Kuyati o wala nteta albi aiwa ya saka sika angani table de reconnaissance bain ko ni son dia to wara albi o mi anga clip du jour flana Kasim Sanogo o ko mo were fana Sanogo la kai o yani de o fana sharafoy yaro antna munu la doni afika ni mission dia to wara ebe dange wa c'est ça bajite ana biala صلوات الله رسول
Samaira ni Kasim Kone tiɲɛna a domini wallahi bi mani bila dala kosɛbɛ amina kosɛbɛ wallahi kodi kira tanuga o ti nigi bɔ tiɲɛ don awɔ ala ko yati k'i yɛrɛ fo k'i waliɲuman dɔn o diyara n ye ka kan bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ nin waati in na fulakɛ dɔ b'a la k'i ka manasi sara d'a ma awɔ ne ko fula kɔni n fulaw dɔn ni min ye o de ye nɔnɔ ye yarɔ nɔnɔ kɛnɛ an bɛna mɛrɛzi fana fara Bamakɔ fulaw ta kan kɛ mais ayiwa fana parce que Bamakɔ fulaw filɛ Samaira nɔnɔ kɛnɛ sɔrɔ man d'a caman bolo bilen dɛ nɔnɔ muru n'u ɲininka u b'a fɔ ko misiw tɛ se ka na Bamakɔ ko Bamakɔ ka dɔgɔ ko misiw ni mɔgɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o de y'u ka dalagisi ye Dala Kuyate mais fula kɔni ale bala ko manasi sara ko k'o fara a kan Luti Sidibe an karamɔgɔ Luti Sidibe ayi nɔnɔ b'ale bolo nɔnɔ kɛnɛ caman b'a bolo mun nɔnɔ b'a bolo nɔnɔ kɛnɛ fulakɛ misitigi don nɔnɔ mugu wa
Samara mina bu kere bi dɔgɔna wa mutu sirbe flaga misitigi kosɛbɛ an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna la cɛmunkan kanubaga don an bɛ luti fo kosɛbɛ e yɛrɛ ka kuma nana kuyate an b'a fɔ a ka bonya don tɛmɛnenw la wallahi salo mawudu o fini a y'o don an kana karamɔgɔ ka fini wallahi ka sanga di ne ni jelimuso ma kosɛbɛ karamɔgɔ bɛ to de y'o kɛ o y'o kɛ an b'a fɔ ka bonya na wallahi ba min ma kɔrɔlen dɔn kurakɛ kun t'o ye kosɛbɛ an bɛ karamɔgɔ luti fo ko jɛmukan in kanubaaba don wallahi la kuyate o siratigɛ la e ko bi ta an t'o bila yan an b'o bila yan Samayira ka kanubagaw fo k'a f'u ɲɛna ni ne kun kɛra an seko ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'Ala ma basi kɛ n'a ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni o ye tɛnɛ nata ye hakili la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ kunnafoni wɛrɛ minnu mana kɛ ka se ka na u da u tulo kan nka yan n'olu cɛ an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u ye fana k'a fɔ dɔgɔkun tɔ hɛrɛ Ala k'u d'a ma yarabi an ma Ala ka kɛnɛya ɲuman d'a ma yarabi k'an ka laɲiniw sabati an b'u fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u ye kanu min ta ka ɲɛsin an ma an t'u sara sɔrɔ an b'u fo o la fulaw ko k'i ka numéro du ko bɛ nɔnɔ kɛnɛ ci ma yarɔ ko n'an tilala sisan ko numéro fula gɛte k'i fo k'i ka ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ ko nin waati na Nana Kuyate minnu sen bɛ ka jɛmukan lajɛ nin bɛ dansigi dɔgɔkun in ta la i y'a fɔ cogo min na baw bi ye alamisa ye Nana Kuyate ka dugawu kɛ dɔgɔkun tɔ hali bi y'a fori ko ɲuman Ala ka se k'o d'a ma Nana Kuyate Ala ka kɛnɛya sabati Ala ka ban Maliba basigi Ala ka jamana kɔnɔdenw kanu don ɲɔgɔn na k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Nana Kuyate n bɛ foli k'a laban n'a sababu ɲuman na an ka cɛkɔrɔba ɲuman fa Bangoni Janginɛbugu nin waati na a n'a ka denbaya n y'a fɔ cogo min na Wulukase nin waati na ale bɛ Guinée Équatoriale n bɛ min fɔ DGP an bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Nurul Islam Sherifula Morikɛ Bile ale bɛ Côte d'Ivoire fana o fana ye Nana Kuyate an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen Ala ka o ɲuman sigi amina yarabi Nana Kuyate an bɛ denbaya bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka taa Fana ka Tijani Konate fo a n'a ka denbaya jɛmukan in ni o y'u diɲɛ sɔgɔmada fɛ sufɛ u b'a lajɛ wallahi an kanubagaw don u tɛ da tan kɔnɔ ma jɛmukan in na an b'u fo kosɛbɛ Tijani Konate fo kosɛbɛ yafa Fana ka taa Masina ne kelen yɛrɛ taa Masina ma sɔn ka taa an ka taa koyi an ka taa Seda Umaru Madame Jara k'a fo ani Masinakaw bɛɛ lajɛlen donda kelen donda caman kɛ Masina don u bɛɛ lajɛlen fo nin waati na u ka kanu na Nana Kuyate an t'a fɔla ka Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na sa kɛ o b'a sɔrɔ kan in jo mɛn o b'a sɔrɔ sɛw kɔni caman sɔrɔla ko e ma sɛ sɔrɔ fɔlɔ dɛ an ma nɔgɔn dɛ baasi tɛ an na tila k'a nɛgɛjuru sira fɛ yen ba Ala sɔnna k'an bɛn la nin bɛ yen a bɛ min wuli fɛ kuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ wuli ni nɛnɛ b'a la ni ye nin bɛɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka mɛ ani b'o kungo d'i ma ye Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise de ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye cogo da Zara tew ka te de a bɛ san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin sen u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin gbogbo ye wa ne b'a infusé de min ma ne min bɛ yen i hakili quoi a bilenman o a jɛman o nin bɛ yen tew ka te so n'a bolo bɛ foli fɛ nka a den tɛ. jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo jɛ Allah farafiden jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo jɛ Allah